Malima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Eric Jakite ka se ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye uti kalo tile 29 ka taa bila karidon na septembre kalo tile 4 dolo jate la samiya kalo sabanan tile 7 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo sabanan tile 13 la dolo min bɛ mara la ni wagati in kɔnɔna na o de ye Gɔku ye. Gɔku samiya kalo sabanan dolo o de bɛ mara la ni wagati in kɔnɔna na ni nɔrɔ bɛ jigi mɔgɔ minnu kan a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ni dolo in ka wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka ɲɛnamaya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu n'u hakili ka di kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ minnu ni kalan bɛna diya u ye kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u b'a fɛ ka fɛn bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn hakili yɛrɛ ka sira fɛ o mɔgɔ bonyanenw fana don olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o bɛ sɔrɔ i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nisɔndiya ko ale ni kadow fɛn minnu bɛ tali kɛ kadow ani nafolomafɛnw yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni kunkɔrɔtaw bɛ aw ye sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka kasabi warijɛ o sɔrɔli ka gɛlɛn dɔɔni ni dɔgɔkun in kɔnɔ nka garisigɛmafɛnw fɛn datugulenw aw bɛ se ani kadow aw bɛ se ka olu caman sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na u bɛ se ka u jigi da u ka fariganw banni kan ni dɔgɔkun laban yɔrɔ waatiw kɔnɔna na ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma sira caman fɛ aw fɛlen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kuma fɛn fɛn bɛna fɔ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka kuma ninnu minɛ kuma ninnu bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi baaraw ye aw ma kuma ninnu bɛ se ka aw dɛmɛ kamasɔrɔ mɔgɔ ɲɛnamaw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw yɛrɛ fana ka se aw ka kow kɛcogo la ka se ka ni mɔgɔ ninnu kunbɛn kamasɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ gɛrɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka danaya bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw wasa don nataw kɔnɔna na garisigɛ siraw olu jɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waati ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma wasaw olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya dumanw kibaruya nafamaw kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma don nataw kɔnɔna na jigitugu kumaw olu ɲɛsinen don aw ma jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka ko sɛbɛn fɛn o fɛn aw bɛ se ka wuli k'a daminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jasiranya walew ale ni hakilisigibaliyaw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna baara kelen min kɛ ou bien aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna hakilina kelen min ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni o bɛ se ka kɛ wasa ye aw ma kamasɔrɔ hakilina filanfilanw olu caman ɲɛsinen don aw ma ani jasiranya walew olu caman ɲɛsinen don aw ma a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw aw ka wulikajɔw olu siraw olu jɛlen tɛ dalakanw ani layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a sababu bɛ ta aw yɛrɛ de la ni aw b'a fɛ aw ka yɛlɛma ka se ka don aw ka kow la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se ka hakilina kelen ta ni dɔgɔkun in kɔnɔ n'o tɛ dɔgɔkun bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion
samiya kalo filanan de mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lyon ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma mankutu olu fana ɲɛsinen barikalen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw dalakanw bɛ se ka fɛn min lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ ka kolo gɛlɛya olu tɛna se ka o lase aw ma aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ bɛ se ka cun ka ɲɛsin aw ma aw tɛna se ka garisɛgɛ girimanw sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan nka fɛn min ye yɛlɛda ye aw bɛna se ka o sɔrɔ garisɛgɛ ko la ka sɔrɔ a ma caya ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka a minɛ uti kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tara Isa ka so vierge ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw bi aw ye aw ka sarakaw olu bɛ se ka barika se aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a n'aw ka ala delu olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw yɛrɛ aw cɛsiri aw ka kow la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nka fɛn min bɛ se ka kɛ a gɛlɛya yɔrɔ ye o y'a ye n'aw y'aw jigi sɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw la ka se ka mɔgɔ wɛrɛ bila aw ka wuli ka jɔw la banamini bɛ se ka don olu la kamasɔrɔ olu bɛna kunnafoniya minnu di aw ma olu tɛ kɛ kunnafoni sababaw ye min bɛ se ka nimisiwasa lase aw ma o b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ farikolo bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ laɲini siraw fɛ kuma siraw fɛ ani wulikajɔ siraw fɛ aw yɛrɛ kana sigi aw ka cɛsiri aw ka kɛ mɔgɔ cɛsirilen ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so Kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw fɛlen tɛ lagosiw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw dusuw la jamala mankanw aw k'aw kɔlɔsi olu fana na kamasɔrɔ aw bɛ se ka mankan sɔrɔ jama cɛla walima mɔgɔ dalajɛyɔrɔw bɛ kɛ fan min fɛ sugu kɔnɔnaw la walima jama bɛ dalajɛ fan o fan fɛ ni aw bɛ yen yɔrɔ fanfɛla ninnu na a ka se a ka ko kɛcogo la kamasɔrɔ gɛlɛyaw bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw garisɛgɛ siraw olu jɛlen tɛ kamasɔrɔ bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so Kawla kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw olu siraw barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma dusukasiw ani kamanagankow olu de ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw fɛlen tɛ ni aw bɛ se fo aw ka se ka aw dusu faga ka se ka basigi yɔrɔnin kelen ni aw ko aw bɛ mɔgɔw jagoya o ka se ka aw faamu aw ka hakilina na gɛlɛyaba de bɛ se ka gɛlɛyaba de kɛ sama ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma o la o kɔrɔ b'a yira fo aw ka se ka muɲu ka sabali k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fariganw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin dɔgɔkun kɔnɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani bɛn o bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw furuɲɔgɔnw fo ka taa se aw ni aw baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw ma aw lamɛnnen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ masaya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ baarakɛyɔrɔw la wasaw aw bɛ se ka wasaw sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la aw fɛlen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ garisɛgɛ siraw olu dayɛlɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka na kibaruya minnu sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ka se ka nisɔndiya lase aw ma hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni dɔgɔkun kɔnɔna na olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ lagosi walew olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ko aw bɛna mɔgɔw mara ni fanga ye i b'a ye gɛlɛyaba de bɛ don aw ka dɔgɔkun taabolo la a b'a yira fo aw ka se ka hakilina ɲuman kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ hakili la ani aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la a ka ca la olu la aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati
ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nka fanga o tɛ foyi de dilan fanga bɛ tiɲɛni min lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na a ti o ɲɛni se aw ma a b'a yira k'a fɔ ko aw ka ko ta ni hakili ye n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ juguyaw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw wasaw ani kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen don aw ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔ minnu bɛ kanubagaya furu sira tagamanaw olu bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u ka ciw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma a b'a yira k'a fɔ bɛn ni wasaw olu kun dalen don aw kan garisɛgɛ ko minnu tun bɛ yen nɔ ni aw tun y'a ko kɛ don tɛmɛnenw na layidukanw walima juruw ni aw wulila olu ɲinini fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na hali ni aw ma a juru bɛɛ lajɛlen sɔrɔ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhu ka so funɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'u tɛ u fasow kɔnɔ n'u bɛ fan wɛrɛw fɛ a b'a yira k'a fɔ k'u ka se ka u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ bingani walew bɛ se ka ta ka a mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ u mana kɛ fan o fan a b'a yira i bɛ Mali la i ye maliyɛn o i ye jamana o jamana mɔgɔ ye n'a sɔrɔla i kɛlen don k'i faso de bila ka taa fan wɛrɛ fɛ donc a b'a yira k'a fɔ i ka se k'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ i ka kow la ani i ka taabolo kow kɛcogo la kamasɔrɔ bingani walew olu bɛ se ka ta ka i sɛgɛrɛ sira caman fɛ ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw olu bɛ se ka don i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a yira k'a fɔ hali ni mɔgɔ kofɔlen ninnu u ka se ka hakili to u yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ bingani walew ani bagamakow caman olu talen don ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la a b'a yira k'a fɔ ko basigi fo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka kɛ u tagamabere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ u ka se ka dusuw bila o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ u bolo nɔgɔya la n'o tɛ ninnu ka ko fitinin n'u ko k'u b'a ta ni dusu ye i b'a ye u bɛ kɛ u yɛrɛ ma jugu ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ko tile ja bɛ buruju so 6nan kan ni o ye samiya kalo 3nan ye samiya kalo 3nan an donna o kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛ samiya kalo 3nan na ni wagati in kɔnɔna na samiya kalo 3nan tile 7 o daminɛna tɛnɛndon yɛrɛ a b'a yira k'a fɔ an bɛ ka taa samiya kuncɛyɔrɔ la dɔɔni kunnafoni min bɛ yen ka se ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan ni e kelen b'a fɛ k'i ka kunnafoni dɔn i yɛrɛ ka taabolo a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɔ i ye ka sɔrɔ hali ni i ma déplacer i ma wuli k'an sɛgɛrɛ nka kunnafoni ninnu a tɛ se ka dɔn n'i ka date n'i ka mois n'i ka année de naissance tɛ misali la le 5 10e mois 1991 20h30 o mana sɔrɔ e yɛrɛ bɛnna mɔgɔ nasugu min ma i bangena k'a sɔrɔ dolo bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma olu bɛ ɲɛfɔ i ye i ka adamadenya cogoyaw olu bɛ ɲɛfɔ i ye i ka sarakaw olu bɛ ɲɛfɔ i ye baara nasugu min ka di e yɛrɛ la ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ ɲɛfɔ i ye i kan ka taa sira min fɛ o bɛ ɲɛfɔ i ye i ka sarakaw olu bɛ ɲɛfɔ i ye bana min bɛna i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na olu bɛ ɲɛfɔ i ye nka ka se k'a dɔn hali ni e ka baaraw fɔlen e ye k'a fɔ ko ne bɛ nin ka nin baara in de kɛ i k'i jija an bɛna baara kɔni minnu kɔni f'i ye ni i bɛ baara min na ni o t'o baara kofɔlen ninnu kɔnɔna na an tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ n'i ko ko i bɛ min na ko k'i dɛmɛ o de kan walima ka i dɛmɛ sira wɛrɛ kan i b'a ye an kɔni an tɛ se o la nka i bɛ sira mun kan an ye minnu fɔ baara minnu fɔ k'olu bɛ se ka k'i ka baara ye n'i ko k'i dɛmɛ olu siraw kan an bɛ se k'i dɛmɛ olu siraw kan a ka ca la yɛrɛ fana ni i y'o olu sɔrɔ fana o de bɛ se ka kɛ i nafalan ye i tangalen bɛ kɛ o de kɔnɔna na kamasɔrɔ ni élément 4 tasuma ni fiɲɛ ni ji ni bɔgɔ a bɛɛ lajɛlen n'a ka baara de don tasuma n'a ka baara fiɲɛ n'a ka baara ji n'a ka baara bɔgɔ n'a ka baara ni e ye bɔgɔ ye e bɛ ka fiɲɛ ka baara kɛ gɛlɛya i bɛ se k'a sɔrɔ walima n'i ye tasuma ye i bɛ ka ji ka baara kɛ
i bɛ mɛn a baara kɔnɔna na i bɛ nafa min ɲini na a sɔrɔli bɛ gɛlɛya i bolo kosɛbɛ kamasɔrɔ jateminɛ in a nafa ka bon kosɛbɛ. Jateminɛ in bɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen ka jateminɛ bɛ se ka kɛ k'a daminɛ ka taa se miniti 30 ma miniti 45 fo kuma dɔw la ka taa se heure 1 ma mɔgɔ kelen ka jate kunna walasa ko ninnu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ tɔmɔ cogoya min na o kɔnɔna na jaabi min mana fɔ i ye o la i bɛ se ka kalan sɛmɛ o la. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la n ka foli bɛ n lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn b'an lamɛnna Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Suisse Chine Guinée équatoriale n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye Suisse Mariam tɔgɔ fila n ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ. An b'a fɔ la aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa Ala ka jamana in k'an sago ye.